Jamkan sariya blo la jabo shirfla jabanan sola ka ufu ka wala mando ko ambe au ka jamkan kono bi jamkan sariya blo angame ka nyashimi ma ode ye sojo yamaria sebenyine wala saka sojo sariya tigo ko ibe yamaro de nyine ika yamaro ka jo o yamaro li jolin o sabo be soro chugo jmana jon dabe do akumana be babu askino le ka wala hakilna ni ndo le terme du jour l'autorisation de construire et ses implications dans le droit malien o kelaka mawlele salabi ambulu koro ma folo ngini fe oye monsieur Moussa Kamara directeur national adjoint de l'urbanisme de l'habitat ama foka wali mando nous mamulo fe oye monsieur Afa Z Doumbia deuxième adjoint au maire de la commune 1 de district de Bamako ana le fana nyon fe ka kunje ni masamana en ambulu koro ni oye monsieur Lassina Kone directeur régional de l'urbanisme et de l'habitat de Kulukoro ana le fana nyon fe bi ama fu ka wala nyumando asonina kana ninkenenga abika wajibe anga jamkan sigi konna anga fuli an wala nyumando ta ka nyeshi ministrement le ministre de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire de la population monsieur Imran Ablaye Touré ama fu ka wala nyumando amuye lettre ci ale de maka wole kana ninkenaka aya wasado urbanisme ngola miye mella ka ku fana bla anga boloka abika sababu jorami kamana gami ana sojo ko la yamara ngere soro chugo mina temesara ko bela jinen do bisigi na ala sona amina tonma boka sabuke wala wala mina do kola inshallah so ni amedu babu kono na ala sona monsieur le maire ami fo ki wali mando maire la ko noru yara kenaka ama fo tabarakala ajarani bismillah très bien merci. Monsieur le directeur, oui. Nous avons fait autorisation de construire mais ma folle mouille à une mer la caudo. Mais ma fait qu'à comment qu'on est d'amener et là. N'a pas qu'on y a folie que autorisation de construire la nouvelle Yamaranine. Ça y a la cadre qu'on est ça comme faut à l'écart. Anchi, c'est son tour. Mais Shérif la TV, nous fou, Kabarla ou Befou. Nijarani Kosbe. Autorisation de construire 7 000 ni fama badi wala saka studio ya Maria on no fama badi abi nyini ni bi sojo mo ni bi sojo iba nyini on ni ya nyini meri be dodi o ye nyara ma de kelingling mina ngadujo o meri de bu papier di o amishi so mu ngono na wa amishi so mu on ni jamana ka sojo tade do ou bien ama fu ni ko collectivité o lu ka sojo tade do donc sous préfet bodi sous préfet bodi donc de la tade il y a sojo ni ya maria semaine ou de autorisation de construire ajaranye même ba fa ka woro do fraka maliko non a papier a bay kabi 70 depuis 1970 autorisation de construire de la maliko a yélemana 90 décret de Tara Kaba élément donc 2008 clair a yélemana tout donc 600 charia mi me no be bala ou de 2020 taille décret 2020 0031 au début 600 d'accord décret 2020 0031 voilà au début 600 au début sojo 7 la bara d'accord. Alors, monsieur le directeur, il faut qu'il gagne ma carte pour la main. Amouni directeur régional, on suppose que à ODB, nous connaissons quoi ça. Alors, à boire qu'à Saria Gaffé une fois ça non. Est-ce que Saria Gaffé, moi bala ka barakeni aye, n'a pas qu'un kachom non. Et la kakolochit là. Monsieur Sundra, comme directeur il a fait chougomi. Amanga quand frale taga folla c'est chérif là télé ana ala même barabema. Na ngule autorisation construire ko mana bi a jarami ko sebe parce que ngonde do ancena mimi ka ande ko sebe kada ka fam tabuluka pour que la question javi effectivement décret mi fulasi ça no décret numéro 2020 0031 du 27 janvier 2020 au début bara ambuluka baraka 600 donc comme directeur avocat décret mba foko autorisation de construire abidjan wa bereka
i kɛla mɔgɔ kelen i kɛla foroba jamakulu ye o i kɛla foroba baarakɛla ye o autorisation diyagoyalen don bɛɛ de kan voilà mais an kɔni an b'a ko kan dɔɔni an bɛ nin occasion de ɲinina walasa a ko bɛ se ka faamu jama fɛ cogo min. A diyara n ye. Merci. An b'i fo monsieur le maire an bɛ aw de dɔn kosɛbɛ aw de ka sɔrɔ anw na la décentralisation ko ka mara segin so ka mara gɛrɛ anw na k'anw yɛrɛ ka duguladen dɔ ta k'o kɛ maire ye alors munna nin papier in bɛ ɲini aw yɛrɛ maire ka faamuyali la munna papier in bɛ ɲini nafa jumɛn bɛ a la. ok n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an lamɛnbagaw an'an filɛlibagaw n bɛ Sherifula TV yɛrɛ fo ni émission in kɛrɛnkɛrɛnneyali la n bɛ an ka karamɔgɔ kɛ n'o ye Sherifu Madani Ayidara ye parce que bamananw ko ten ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ k'ale yɛrɛ fo badabada foli la ni n bɔra yen n b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo n'o ye président Asimu ani a ka gouvernement k'u fo su ni tile wulikajɔ la jamana ye ka tila ka duwawudon kɛ an ka sɔrɔlasi ni civil minnu tanyana ka tila ka duwawudon kɛ an ka banbagatɔw ye an ka banabagatɔw ye donc nin kɛnɛ in ka foli barikada kɛ kɛnɛ in ye donc n bɛna i ka question na ko munna mɔgɔw bɛna ni fɛn ɲini bon a ɲinini kɔni ye wajibi ye parce que jamana ka sariya bolo de don jamana ka sariya bolo don fɛnɛ diɲɛ jamana bɛɛ ka sariya bolo don parce que so tɛ se ka jɔ ten komi i b'i ka misi wɛrɛ jɔ cogo min so tɛ se ka jɔ komi i b'i ka sagasulu jɔ cogo min na donc so n'a bɛ jɔ procédure de b'a la n bɛna a kɛ so simple ye n bɛna a kɛ sangaso ye n bɛna a kɛ sangaso duuru ye n bɛna a kɛ nin ye olu bɛɛ de sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ pour que ka yɔrɔ baara d'i ma donc wajibi a sɛbɛn ka ɲini bon n'a sɛbɛn fɛnɛ ɲininya procédure de b'a la parce que autorisation ye procédure a bɛ daminɛ mairie de la a bɛ laban mairie de la donc a daminɛ la a tigilamɔgɔw bɛ taa demande de adresser maire la le maire de la commune concernée n'u ye demande adresser maire la maire bɛ demande accepter maire bɛ demande orienter parce que comme an y'a fɔ cogo min na directeur national min sigilen filɛ nin ye a ka antenne b'anw fɛ yen n'o ye antenne urbanisme commune 1 ye hakili la commune bɛɛ lajɛlen na a ka antenne bɛ yen donc ni a nana a bɛ orienter ka d'olu ma donc n'a d'olu ma o bɛ baara kɛ baara kan ka kɛ tacogo min na sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛ kɛ sɛbɛn yɛrɛ la sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛ kɛ terrain yɛrɛ kan wa sɛgɛsɛgɛli dɔ yɛrɛ bɛ taa f'u ka direction régionale la donc n'o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɛra ka bɛɛ ban bon avis bɛ di n'olu bɛɛ dira autorisation fɛnɛ i bɛ se k'a sɔrɔ komi i tɛ se k'a sɔrɔ o bɛ dépend jumɛn na o bɛɛ bɛ dépend technicien ka sɛgɛsɛgɛli la maire ka baara t'o ye donc n y'a fɔ cogo min o ye antenne ka sɛgɛsɛgɛliw ye olu de b'u ka baaraw ni fɛn ninnu kɛ n'olu y'o bɛɛ kɛ n'a bɛ sɔrɔ o réponse bɛ di sɛbɛnw na k'a fɔ k'a kan ka di nin tigilamɔgɔ ma n'a tɛ sɔrɔ fɛnɛ o réponse bɛna kɛ sɛbɛnw na a man ka di nin tigilamɔgɔ ma o kun bɛɛ bɛ évoquer a kɔnɔ donc n'olu kɛra bon a sɛbɛn fila bɛɛ kɔni anw b'a signé n'a tɛ d'i ma an b'a signé mais n'i y'a kalan i b'a dɔn k'a fɔ i n'a man kan a ma d'i ma nin de kun kosɔn ni n'a ka kan fɛnɛ a bɛ d'i ma i yɛrɛ b'a ye a dir'i ma ni kun de kosɔn bon fɛn caman b'a kɔnɔ n'an taara kumaw la hakili la olu fɛnɛ chefs ils sont plus spécialistes que moi an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira kumaw la donc o de don. a diyara n ye monsieur le maire an b'i fo walawalani na an bɛ hakililajigi kɛ lajɛbagaw k'a fɔ bi sigi an ma maa si wele ka ni jalaki an ma maa si wele k'i jalaki an ka laɲini tɛ lagosili ye laɲini ye jumɛn ye ka se ka an minnu ye jamana kɔnɔdenw ye hakɛ min bɛ an bolo an kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ o tɛmɛ sira in o ka se ka dɔn alors directeur a da sera a ma ko technicien bɛ baara kɛ n'a fɔra ko technicien bɛ baara kɛ dɔrɔn hakili bɛ taa aw ka maaw de la
a da sera antenne ma mun bɛ mairie kɔnɔna na en tout cas mun bɛ relever urbanisme direction nationale la a kɛra a cogo a bɛ laban aw de ka yɔrɔ la donc o technicien ka baara ninnu kɔnɔ mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa jɛ autorisation yɛrɛ la yamaruya sojɔ yamaruya yɛrɛ la parce que ni jɛna yamaruya in na est ce que c'est définitif c'est que tigɛ ka bila o y'a bannen wa walima fiɲɛ mun fɔra i bɛ se ka segin a kan aw yɛrɛ ka expérience kɔnɔ mun b'a to kuma dɔw i bɛ maa bɛ jɛ autorisation na. ɲininkali diyara n ye Suntura halisa an bɛ foli kɛ an ka ɲɛmaaba bɛ yen n'o y'an ka directeur national ye an bɛ foli s'a ma ani sow binna maaw ka Mali kɔnɔ an bɛ tasi ala ka hinɛ olu la ala ka yafa ma o tɛmɛnen kɔfɛ i ka ɲininkali an ka mairie la Bamakɔ kɔnɔna na civil division de don donc an ka civil division na ni dossier nana mairie fɛ yen demande nana ko autorisation yamaruya sɛbɛn maintenant mairie b'a bila ka taa an ka civil division ninnu na pour que u ka a sɛgɛsɛgɛ olu fana u kelen tɛ baara la olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ɲɛmɔgɔ ye mais u b'a bila ka taa protection civile la sapeur-pompier fɛ yen y'a ye u b'a bila ka taa domaine na domaine fana b'a lajɛ de u b'a fɛ ka jɔli kɛ yɔrɔ min kan est ce que a tigi laɲini kɛbaga est ce que yɔrɔ in y'a ta ye wa donc yɔrɔ tatigiya o bɛ jɛ domaine bɛ attestation dilan k'o jaabi donc protection civile olu bɛ se ka taa yɔrɔ lajɛ plan kɛcogo la est ce que a yɔrɔ lasɔrɔ ka di wa ni tasuma ko kɛra kɛfɛn ye ala k'an na cɛ janya donc olu ka baara ye o ye assainissement mɔgɔw bɛ yen olu fana bɛ plan lajɛ est ce que yɔrɔ in assainissement minnu labɛnnen don projet in kɔnɔ wa donc o bɛɛ de b'a la bon o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ plan yɛrɛ so yɛrɛ plan yɛrɛ architecte dɔ de bɛ o montage kɛ o architecte ninnu olu bɛ kɛ n yɛrɛ ye baarakɛlaw ye olu b'o montage kɛ donc n'o nana an ka mɔgɔw b'o fana sɛgɛsɛgɛ o tuma tɔ ninnu bɛ tile saba sɔrɔ u b'u bolo u b'u ka jaabiw di an ka chef de division ma n'u ye jaabiw d'a ma donc ale bɛ sɔrɔ ka plan sɛgɛsɛgɛli tɔ kɛ sisan ni so yɛrɛ ka girin i b'a sɔrɔ contrat bɛ kɛ u ni architecte cɛ contrat bɛ kɛ ani bureau de contrôle cɛ donc ni nin bɛɛ dafara de u bɛ maire jaabi ka fɔ ko bon sisan monsieur le maire i bɛ se ka nin tigi yamaruya sɛbɛn bɛ se ka di nin tigi ma donc maire bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn di ni dɔ ye nin jɛ sɛbɛn tɛ di parce que ni y'i so jɔ dugukolo sanfɛ ni siso de don fo dugukolo in ka lawuli siso kama na yɔrɔ min labɔra usine kama e k'i bɛ taa siso jɔ yen nɔ o bɛ ɲɛ wa yɔrɔ min labɔra bureau kama ou bien lakɔliso kama e k'i t'o kɛ magasin ye o tɛ ɲɛ il faut que a ka bɛn a vocation ma voilà o de y'o jaabi ye maintenant ni i ko fana ko hali ko o y'a bannen ye wa bon décret dɔ bɛ yen ni a tigi ma content a ka jaabi la a bɛ se ka taa yen nɔ a bɛ recours kɛ yen nɔ donc o commission bɛ yen commission a tɛ ka fonctionner kosɛbɛ sisan sinon a tun bɛ yen dɛ mais tiɲɛ na sisan a tɛ ka baara kosɛbɛ n'o tɛ o commission de bɛ examen kɛ ka jaabi kɛ n'o fana kɔni ye décision min ta o tuma na o ye définitif ye. a diyara n ye monsieur le directeur an b'i fo an bɛ taa Kulukoro urbanisme directeur yɔrɔ min ye monsieur Lasina Kɔnɛ alors monsieur le directeur Kulukorokaw fɛ yen en tout cas aw ye région ye Bamakɔ min gɛnɛnen don Bamakɔ la ka tɛmɛ a bɛɛ kan parce que an b'a bisigiya k'a fɔ Kati bɛ aw ka mara kɔnɔna na directeur bɔra ka fɛn ɲɛfɔ vraiment an b'a fɛ bi sigi kɔfɛ minnu bɛna an lamɛn ni demande ye rejetera u k'a dɔn kun min na u ka sɔn a ma directeur ka kuma kɔnɔna na a bɛ i n'a fɔ nin tɛ maa kelen kun kan n ko ka d'u ye n ko man d'u ye o t'a la intérêt ko dɔ de b'a la min bɛ se k'a yɛrɛ kisi k'a sigiɲɔgɔn kisi an minnu bɛ opération na an b'a bisigiya directeur filɛ ka minnu fɔ anw yɛrɛ bolo ko urbanisme dama don mais a ye fɛn dɔ fɔ a da sera service dɔ ma i n'a fɔ protection civile mais est ce que aw ka don o don wulikajɔ baaraw la aw ni protection civile aw jɛnnen don ka baara in ta a mɛn walasa ka nisɔndiya di maaw ma wa. oui min foli la kurakuraya vraiment émission in diyara an ye parce que an yɛrɛ bɛ ka ɲini an bɛ se ka ni ɲɔgɔnnaw sɔrɔ cogo min pour que an bɛ se ka lakodɔn parce que an m'a jate komi hali bi autorisation construire mɔgɔ caman bɛ yen a bɛ balo la quoi sinon ni an taara région in kan an bɛna kuma laban n'o ye
o bɛ Kulukoro yɛrɛ concerné ka tɛmɛ district de Bamako kan parce que gɛlɛya min b'an fɛ yen ani Bamakɔ gɛlɛya kelen tɛ pour que kana autorisation yɛrɛ daminɛ na autorisation n'a sera anw fɛ yen sisan an bɛ n'a bɔra mairie la ka taa urbanisme service la an bɛ dossier tilalen don komi tilayɔrɔ belebeleba 2 tilayɔrɔ fɔlɔ o ye comme directeur y'a fɔ a ka kuma daminɛ cogo min na o ye habitation minnu ye siso ye mu étage di tɛmɛ étage 1 kan siso min tɛmɛ étage 1 kan ale ni clôture ani mun ye n'a fɔ industrie usine jɔyɔrɔ usine bureau ani commerce kɛyɔrɔ minnu ti tɛmɛ 300 mètres carrés kan donc olu y'u dama lo ye donc o dossier ninnu olu ka teli c'est pour que la précision di o dossier ninnu ye i n'a fɔ normalement sariya min fɔ o ye tile 11 de baarakɛ don tile 11 ni dossier déposé la mairie la tile 11 kɔfɛ i kan ka se ka t'i ka dossier kunnafoni dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ ko min y'a sɔrɔ donc o la sisan an bɛ ni dossier na an b'a trier minnu b'o cadre kɔnɔna na o ye urbanisme service ani domaine dɔrɔn de bɛ hakilina bɛ ɲini olu kan donc ni domaine ko ko dugukolotigi ka dugukolo ka ɲi dɔrɔn an fana bɛ plan lajɛ n'a sɔrɔ défaut ti plan na autorisation bɛ d'i ma mais min bɛ fɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya o ye directeur ye min fɔlɔ fɔ n'i ko k'an ka so jɔ a bɛ jɔ dugukolo dɔ de kan bon dugukolo in an b'a fɔ terrain in fana bɛ bɔ lotissement de kɔnɔna na bon depuis ni lotissement ma ɲa dɔrɔn i b'a sɔrɔ autorisation de construire o gɛlɛya bɛ taa yɛlɛ autorisation de construire la e ma ye wa donc o de y'a to caman bɛ se ka fana kɛ rejet sɔrɔ ka da o yɔrɔ ninnu kan donc ni dossier kulu filanan o ye dossier minnu ye siso minnu ka jan ka se étage 2 ka taa sanfɛ bureau usine ani commerce kɛyɔrɔ ninnu minnu fɛn fana bɛ taa 300 mètres sanfɛ 300 mètres carrés sanfɛ ani mun étage fɛn fɛn na olu ye dossier ye mun sɛgɛsɛgɛli ka bon kosɛbɛ parce que o dossier a bɛ daminɛ minnu yɛrɛ bɛ dossier monter fɔlɔ o la an b'a fɔ ko diyagoya architecte min bɛ dossier kɛ a ka contrat ka kɛ i n'o architecte cɛ n'o bɔra yen o fana ka ingénieur ɲini ka fara a kan min ingénieur min agréé sariya ye mun yamaruya ka ingénieur baara kɛ o fana k'o ɲini ka fara a kan o ka contrat bɛ don a kɔnɔna na n'o bɔra yen minnu ye électricité baarakɛlaw ye courant baarakɛla ninnu olu fana bɛ i ka plan o ingénieur dɔ kɛ ka plan électricité kɛ k'o don a kɔnɔna na la même chose plomberie fana ni i b'a sɔrɔ o dɔnbaga dɔ fana ka sɔrɔ ka i ka plomberie plan kɛ parce que bâtiment minnu fɔla nin catégorie kɔnɔna na u ɲɛ ka misɛn donc fo a dɔnbagajɛw yɛrɛ de ka baara kɛ walasa kɔlɔlɔ ka se ka dɔgɔya a ko kɔnɔna na donc ni o pièce in bɛɛ sɔrɔ a dossier kɔnɔ sisan n'a sera anw fɛ yen an b'a bila ka taa i n'a fɔ électricité olu bɛ contrôler énergie EDM ou bien direction régionale de l'énergie o fana bɛ a bɛ taa ye u bɛ taa lajɛ parce que anw ye urbanisme ye an kɔni bɛ comme directeur y'a fɔ cogo min an bɛ mɔgɔw ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan k'a sɛgɛsɛgɛ k'a di maire ma mais an t'a bɛɛ dɔn donc énergie b'a ka hakilina di protection civile mɔgɔ bɛ se ka lakana cogo min ale b'i prononcer o kan assainissement bɛsɛya bɛ se ka sabati pour que kɔlɔlɔ kana se sigiɲɔgɔn ma i ka so kɔlɔlɔ kana se ale b'i hakili t'o la n'o bɔra yen comment dirais-je l'autre là SOMAGEP est ce que ni so in jɔla ni ɲɔgɔnna so in jɔla yen est ce que a bɛ se ka ji sɔrɔ ka so in labaara wa donc o c'est hali santé a bɛ taa dossier catégorie dɔw bɛ yen parce que a ma datugu quoi mɔgɔ minnu bɛ consulter o ma datugu parce que ni dossier gɛlɛyara ka se niveau min na an fana bɛ o mɔgɔ ɲini ka fara an kan walasa a bɛɛ kun ye walasa fasodenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ non seulement so jɔtɔ a kɔlɔlɔ kana se mɔgɔ ma so fana ni bannen kɔfɛ i bɛ se ka lafiya i ka so kɔnɔ cogo min nin bɛɛ laɲini de ye o filɛ nin ye de ten. A diyara n ye monsieur le directeur an bɛ segin ka na yɔrɔ parce que n'a fɔra ko Kulukoro dɔrɔn a bɛ i n'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ sigilen bɛ Kulukoro cɛmancɛ la an bɛ segin ka na mais san'o cɛ monsieur le maire an y'a lakɔlɔsi waati tɛmɛnen ninnu na a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan hali n'a sɔrɔ a tɛ commune 1 kɔnɔna na commune 1 de lycée de Bamakɔ an na t'o kɔnɔ commune 5 na kɛrɛnkɛrɛnnen na an y'a ye k'a fɔ so dɔ binna so in binna an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ dɔw ni tora a la yɛrɛ ala maa dɔw bɛ se ka bana ko kɔnɔna na kasara don donc nin kɛnɛ ɲɔgɔnna bɛ kɛ sababu ye maaw k'a dɔn gɛlɛya bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn na
anw yɛrɛ kan ka sɔn cogo di k'an farikolo dɔnniya a la n'a ma ɲɛ k'i bɛ so jɔ a ka ca la maa bɛ so min jɔ i bɛ n ta yɛrɛ ka sɔrɔ o so kɔni n'a jɔra a ɲɛma ka sɔrɔ o so bɛ yen nɔ an minnu ye mɛrilakaw ye aw bɛ defo jumɛn sɔrɔ o fɛn ninnu na. Dekun kɔni an bɔra ka min ɲɛfɔ sisan ne hakili la o de ye priorité absolue ye so o so n'i b'a jɔ i ka sariya bato fɔlɔ ye mun ye i ka autorisation ɲini so la n'i y'o ɲini parce que so dɔw delila ka bin i filɛ ka so min fɔ tan n ye télé lajɛ n ye urbanisme directeur national ye a kumana télé la a y'a yira k'a fɔ ko so in kun autorisation b'a la j'ai bien suivi à la télé c'est pour dire que autorisation de construire bɛ se ka kɛ so la a bɛ bin mais n'o binna e min ta ye so ye o kɔlɔlɔ i kɔni ta ye gɛlɛya minnu kɛra i sababu la o ye k'a fɛ mais o responsabilité pénale o bɛ entrepreneur de kun kan ça c'est clair net cela veut dire que matériel mun kan ka don a la a m'olu don a la donc o la e kun bɛ se ka bɔ mais ni so binna e yɛrɛ ka sabotage la i yɛrɛ ka maçon dɔ wele ka a ye nin jɔ nin kɛ tan i b'o kaso kɛ dɛ i b'o kaso kɛ fura t'o la o donc an bɛ min fɔ o kɔrɔfɔ in na mɔgɔw kɔni ka so procédure n'o ye autorisation ye hali n'i bɛ kogo jɔ directeur bɔra k'a fɔ hali n'i bɛ kogo jɔ autorisation kan ka ɲini parce que n'i ma autorisation ɲini fiɲɛ bɛ se ka fɛn dɔrɔn kogo in a bɛ bin a bɛ se ka bin e kan ou bien i den ou bien fɛn dɔ kan bɛɛ ye problème ye donc autorisation ko in de bɛ problème bɛɛ a daminɛ a n'a laban pour que e sotigi i ka se k'i kun ɲini bon n'o fana kɛra entrepreneur ta ne hakili la o fana bɛ fama kunda ninnu fana ka baara y'o ye ni entrepreneur min bɛ en faute ani tribunal ka a lajɛ min tɛ baara kɛ ka ɲa i fana ni sanction min ka kan o fana bɛ ta i kama se k'o de fɔ o yɔrɔ la. A diyara n ye kojugu an bɛ fo. Merci. Aw de bɛ papier signé mais aw ta étude technique kɛ. Non pas du tout. Technicien de b'o kɛ monsieur le directeur. A bɛ n'a fɔ o ye aw ka maaw kun ye toujours mais est-ce que fɛn na anticipation na aw ka mɔgɔw bɛ kɔlɔsili kɛ so jɔyɔrɔw la wa ka to k'a lajɛ parce que an bɛ n'an ye sanjiba dɔw lajɛ i b'a sɔrɔ a tigi ka n'o k'a sɛbɛn autorisation de construire ka numéro k'a la ka date yɛrɛ k'a la an b'a ye yɔrɔ dɔw la a b'o cogo la mais yɔrɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ so bɛ ka jɔ a bɛ se ka kɛ a b'a tigi bolo mais an kɔni t'a ye a ɲɛna an mun ye kɔlɔsikɛlaw ye mais est ce que aw ka baara kɔnɔna na aw fana bɛ kɔlɔsi jateminɛ kɛ k'a yala yala k'a lajɛ maa mun dɔw hukumu kɔnɔna na ka se ka baara lajɔ walima ka se ka sanction dɔ ta wa. An b'a kɛ an ka baara kɔnɔ an ka ministre ye arrêté dɔ ta donc an ka technicien bɛ yen caman bɛ yen u ye serment prêté ministre ka arrêté la quartier yɛrɛ b'u bolo. O ye qualification de k'o la. U ye qualification kɛ quartier yɛrɛ b'u bolo walasa u bɛ taa u bɛ don chantier kɔnɔ u b'a lajɛ ni min man ɲi u b'a déclarer pouvoir yɛrɛ b'u bolo ka hali baara lajɔ i y'a ye donc maintenant i ye min fɔ panneau de chantier o ye autorisation yamaruya sɛbɛn o y'a ka sariya dɔ de ye sojɔ o sojɔ panneau kan ka k'a la hali ni clôture de don mais an y'a ye mɔgɔ kelen-kelen i n'a fɔ particulier olu t'a kɛ bon société kɔni b'a kɛ ani chantier kumabaw la i b'a ye a bɛ kɛ n'o tɛ sariya y'a ɲangi yɛrɛ n'i ma kɛ i bɛ 4000 sara. Pour ka autorisation ko ka sɛbɛn plaque ka kan. Panneau dɔrɔn i bɛ 4000 sara o y'a dɔgɔmanin de ye bon ni i ka baara taara ɲɛ kosɛbɛ k'a sɔrɔ panneau t'a la parce que o ye infraction de ye a bɛ yɛlɛ ka taa a bɛ taa fo 1,1 fo 2 i y'a ye bon an bɛ ɲangiliw kɛ Bamakɔ yɛrɛ a bɛ kɛ Kulukoro a bɛ kɛ sisan a bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ an bɛ ɲangili k'a la kosɛbɛ. A diyara n ye monsieur le directeur national an b'a fɔ ten je rappelle que vous êtes le directeur national adjoint de l'urbanisme de l'habitat Kulukorokaw fɛ directeur ba
Kone Sundra voilà sisan amu opération toujours an ngwan mejigi ka taw ka na pana aw kan la kana fo direction nationale la ko ndalema la ka fo i wa soro gele do ba ya gwale voilà on suppose que aw bi se ka aw ni aga technicien terrain ka se merula aw ka ngan se ka chamanke nanye kati tabi ama ye na fo kati ko ne ba mo ko se no kati chamanjala kurukuro chamanjala ndo directeur ka kuma damno la dasera fe no mako technicien be papier monter i kan ka demande mi yɛrɛ adressé maire la ko o bɛ monter o montage yala maa mun bɛna jamukan in lajɛ n'u t'a ɲɛdɔn caman de bɛ se ka kɛ voilà an bɔra an ka village la ka na ala y'an garisɛgɛ dɔɔni an ye kɔlɔnjakaw ye wali yɛrɛ bi ta de an bɔra an ka village la ala y'an garisɛgɛ an b'a fɛ ka so jɔ ko autorisation demande bɛ sɛbɛn an kɔni an kalanna i b'a sɔrɔ an ye DEF ni fɛnw sɔrɔ ka bac ye ka université yɛrɛ kɛ demande gansan bɛ sɛbɛn walima i bɛ se jɔnni ma fɔlɔ walasa ka démarche yɛrɛ daminɛ ka kuncɛ jɔn na sani ka taa ni papier ka daminɛ kɔrɔ. Merci Iniche Sundra. Effectivement l'autorisation urbanisme de bi ni mɔgɔ caman ɲininka bi u b'a fɔ ko urbanisme ye autorisation di yan bon anw de ye service comme a y'a fɔ cogo min anw de bɛ hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a di maire ma a ka autorisation di ou bien a ka a bali. O hukumu kɔnɔna na jamana ye baarakɛdaw dɔw sigi sen kan i n'a fɔ ordre des ingénieurs ordre des architectes surtout architecte ninnu olu de ye autorisation yɛrɛ a bɛ sinsin olu ka yɔrɔ an bɛ o fɔ k'o jɛya bi k'a fɔ n ye technicien dɔ sɔrɔ carré kɔnɔ ko a ka n ka plan monter o tɛ dɛ parce que an ɲɛ b'a la o bɛ se ka kɛ défaut ye e fɛ ko i y'a di a dibaga ma k'a sɔrɔ o t'a mɔgɔ de o tigi de o de tɛ mun de don o ye architecte de ni so ko bilama ni ko k'i bɛ so jɔ bi mɔgɔ fɔlɔ min kan k'o ɲini k'o dɔn o ye architecte ye. A diyara n ye monsieur le directeur an bɛ fɔ architecte o bɛ to an kɔnɔ an bɛ wuli ni o ye ni ala ma baasi kɛ an bɛ to nin kɛnɛ kelen kan sɛbɛnni wɛrɛ an bɛ segin ka na an n'an ka mawulelen kelen ninnu an bɛ to nin kɛnɛ in kan nɔ walasa ɲininkali tɔ minnu sera an bɛ tɛmɛ n'o ye ni ala ma baasi kɛ an bɛ kuma d'i ma sɛbɛnni wɛrɛ walasa i ka tɛmɛ ni jate ninnu kuma ye da sera architecte min ma o architecte ye jɔ o bɛ sɔrɔ min an t'a fɛ maa ka don fili kɔnɔ bilen en tout cas autorisation ɲinini la gɛlɛya kɔnɔna na ni jamukan lajɛlen kɔfɛ bamanankan yɛrɛ la Serifula Jabaramuso kan ne b'a fɔ o la ala ka dɔgɔfara wɛrɛ yɛrɛ na WhatsApp numéro bɛ to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro bɛ to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ a k'an bɛn semaine wɛrɛ inchallah.